an ka dusuba olu ka yamaruya kɔnɔ aw dan sɔgɔli ko karamɔgɔ Tembeli ka bɔ min i dan sɔgɔli ko karamɔgɔ Marani Ture i dan sɔgɔli ko an bɛ jɛ ka fɔ lamɛnni jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka Mali cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i y'a mɛn radio jɛ ka fɔ a dabɔra maliyɛnw de kama an b'a ye fana subahana mansi minnu bɛ yen u b'o sanfɛ n'o ye Canal Sati donc an sigilen don k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ kɔfɛ ka daminɛ Faransi an b'a fɔ Europe jamana Amérique jamana bɛɛ lajɛlen sigilen don k'an lamɛn donc an bɛ bɛɛ fo la ka jɛ ka fɔ fana fo ka dugawu k'u ye halisa Ala ka radio so in y'an ka bonya an bɛ directeur fo ka technicien fo ka journaliste fo an tɛ se ka kuma jɛ ka fɔ la ni émission in na n'an ma bamanan sigi fo ka dugawu k'a ye k'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ Madame Ture Cheikh Oumar Tembeli don association Djigiya Bulon président don i y'an wele su in na an kana ka fɛn dɔɔni dɔ f'i ye bonya n'a kɛra i ye a sara tɛ manko ye an b'a dɔn jamana bɛ taabolo mun na festival Donso-Ngɔni an y'a kɛ san caman ka taa ɲɔgɔn na Ala ni donso barika Ala ni ngɔnifɔlaw barika an faw n'an baw ta tɛmɛnen Ala y'a bɛɛ ɲuman tɛmɛ an ye édition fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ ka sabanan kɛ ka naaninan kɛ duurunan kɛ dɔ 2020 a ma se ka ɲɛ parce que diɲɛ kɔnɔ bi bana jugu dɔ bɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana in bɔ yen Ala ka bana bɔ yen donc o bana jugu nin y'a to festival Donso-Ngɔni ma se ka kɛ n'an b'a fɔ 5e édition 2020 kɔnɔ parce que an y'a to kun dɔ kama ni jamana ye sariya mun ta ni ye jamanaden ɲuman ye to a ko hali n'a sɔrɔ a man di o ye jamanaden ɲuman ye an ye festival bɔ a dɔgɔ kɔrɔ i b'a fɔ festival caman bɔra a dɔgɔ kɔrɔ mun t'anw dɔrɔn ta ye o tɛmɛnen kɔ ayiwa an ka jamana nana lumu laban a ka kan ni jamana bɛ ka sigi sen kan ni autorité kura minnu sigira e minnu jɛra ka baara kɛ san caman parce que État ye continuité de bi i b'a sɔrɔ e ye président ye san wɛrɛ i b'a sɔrɔ e t'a la i b'a sɔrɔ bi e ye ministre ye san wɛrɛ e ti ministre ye mais o t'a bali ko jamana ti to yen jamana bɛ to yen e de bɛ taa ka jamana to a bɛ n'a fɔ anw filɛ ka nin mun organiser n ko Djigiya Bulon tagalen ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ don dɔ ni kɔrɔ m'an bɔ a la dɛsɛ b'an bɔ a la ni dɛsɛ m'an bɔ a la Ala ta b'an bɔ a la n'o y'a sɔrɔ an ye ɲuman kɛ ka bila dɔw bɛ wuli an kɔ ka continuer n'a ye an ye lettre de ci ministère de la culture la ka ministre fo fɔlɔ a ka nomination ka tila tugun ka audience ɲini u fɛ an y'a ye k'a fɔ ko vraiment a b'a dɔn ko culture la Djigiya Bulon ye baara minnu kɛ automatiquement u fana ye audience accepté ka rendez-vous d'an ma bi 15 heures ko an kana ani ministre de la culture et de l'artisanat et du tourisme an n'a ka se ka sigi ka ɲɔgɔn ye en présence de son chef de cabinet an fana ye mɔgɔw wele o yɔrɔnin bɛɛ la ka Djigiya Bulon mɔgɔ 5 wele n'o ye ne yɛrɛ ye ka fara vice président Cheikh Oumar Tembeli ni ne ye président ye ka fara Mariam Magadou n'an bɛɛ k'a ma ko Mari n'ale ye vice président Seydou Konare n'ale ye secrétaire général Jakari Jakite n'ale y'o ka dangan ye secrétaire général adjoint ka fara Lamine Aliou Sidibé n'o ye secrétaire administratif Lazara tile wagati an sera yen bonya ani karama an kunbɛnna n'o ye an ye Djigiya Bulon ye baara mun kɛ kɔrɔlen autorité minnu bɛ kɔrɔlen n'u y'an dɛmɛ an y'o fɔ ministre kura ye ale yɛrɛ fana mun nana an ye dugawu k'a ye a bɛ place mun na Ala ka se k'a ta fanga d'a ma ka tila k'a yira an ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ n ko mais salon édition ma se ka kɛ ɲina san wɛrɛ n'o ye 2021 Ala k'a jira an na an bɛ k'a labɛn mars kalo kɔnɔ ka se kalo tile 18 19 20 ma
donc u fana y'a jira na bi k'a jaru ye ka denmisɛnnin kuru ye minnu bɛ fɛ ka nin kɛ ni ye ka dɔ de fara an ka culture donc an ye o de rencontre kɛ bi marani a kɛra bonya ani karama kɔnɔ an b'a fɔ n ko ala ni an faw n'an baw barika ka se donsow ma ka se dɔnni dunge bɛɛ ma an b'a fɔ k'a kɛra lawasa ye o de tun tɛmɛna ministre de la culture la. Président waati min na ni aw ye lettre ci u ma k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kura aw bɛ fɛ aw ɲɛ ka d'a kan u ni nisɔndiya jumɛn de ye aw accueilli fɔlɔ yanni bi ka se. I dansɔgɔ i na ko mana nin lettre selen u y'a ye k'a fɔ anw ka baara kɔrɔ de ye nin san 1 san 2 san 3 san 4 y'o kɛ mun na san 5 n'a ma kɛ u y'a jira n na k'a fɔ ko an y'u ka partenaire de ye k'an b'u ka agenda kɔnɔ ko Jigiya Bulon y'u ka partenaire ye an b'u ka agenda kɔnɔ donc u nisɔndiyara ka lettre jaabi d'a ma ka tila k'an wele téléphone na ko u bɛ fɛ bi 15 heures wagati an kana ani ministre ka ɲɔgɔn marani o nisɔndiya u ma taa wari d'anw ma u ma sanu d'anw ma mais n'i y'a ye mɔgɔ minnu bilalen don i kunna k'i ka jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ se ka kɛ sini olu ta la anw yɛrɛ dɔw bɛ se k'a sɔrɔ mun b'a bali ko mɔgɔ wɛrɛw tɛna se n'olu y'i wele k'aw bɛ baara mun na k'aw ka n'a fɔ i ni nisɔndiya de bɛ taa nisɔndiya mun don wari nisɔndiya tɛ sanu nisɔndiya tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana y'a dɔn a bɛ baara mun na ni donso ngɔni yakubali don ni donsoya yakubali don olu k'o ye k'o dɔn k'aw wele marani ni kontan de bɛ taa i y'a dɔn k'a fɔ i ye baara mun kɛ san 4 san 5 ko nafa b'a la ko jamana ɲɛmɔgɔ y'a dɔn ye o de nisɔndiya taara n'an ye karamɔgɔ Madani. A barika ala n kɔni b'a dɔn jigiya kumaw caman fɔra aw ye sini ɲɛsigi la k'a yira k'a fɔ don nataw kɔnɔna na u bɛ jɔ aw jigiya kɔrɔ aw fana jɔlen bɛ donsow ni jamanadenw jigi kɔrɔ cogo min yaasa ka se k'aw jikɔrɔmati di baara bɛ se ka sabati aw yɛrɛ bolo cogo min u y'o jigiya sira caman labila aw ye kɛ. Marani kuma dira an ma bɛɛ lajɛlen kumana dɔɔni mɔgɔ si ma kɛ bobo ye an y'a yira a la k'a fɔ madame le ministre yanni an k'i fo ministre kɔrɔ minnu bɛ an b'a fo n ko an y'a dɔn bi ko jamana ye continuité de état ye continuité an y'o dɔn bi wa an y'a dɔn fana k'a fɔ i nana baara mun na i b'a dɔn mais ala k'a ta fanga d'i ma halisa ala k'a ta fanga d'i ma an y'o jira a la ka tila k'a fɔ a ye anw n'aw jɛra san caman aw ye bonya caman kan ye mais an ka nin bonya ye san o san an b'a bonya n'a karama ta n'o ye denbaya ye k'a di ministre de la culture de a fana ye jigi tugu kuma d'a ma k'u bɛ jɔ a kɔrɔ mais o t'a bali u baarakɛɲɔgɔn minnu na u fana k'a dɔn ko culture du donso ŋɔni culture du donsoya fana ko nafa b'a la o fana bɛ se k'a to malgré que olu de ye a ko ye dɛ o fana bɛ se k'a bonya ta fana k'a di u ka ministère wɛrɛ ma o ka kɛ denfa ye ou bien o ka kɛ denba ye a y'an ɲininka n ko o ye an bɛ parrainage kɛ san o san an bɛ particulier de ta an bɛ particulier de ta fo ka se san 4 ma an yɛrɛ terikɛ an balimakɛ don dɔw kɔrɔkɛ don an jɛɲɔgɔn don an y'o bɛɛ fɔ san caman ale de bɛ kɛ denfa ye san siɲɛ 5nan ta ala y'a kɛ bana nana festival ma se ka kɛ yɛrɛ festival ma se ka kɛ donc an y'o bonya fɔ ka tila k'a fɔ an bɛ sponsor ɲini a ko problème foyi t'a la aw ye bonya minnu da anw ma n'o ye denbaya ye an b'a kɔrɔ bi an b'a kɔrɔ sini mais o t'a bali anw minnu ta don anw k'a fɔ ministère de l'éducation ou bien par exemple ministère de la jeunesse et des sports wa ɲinan ta festival donso ŋɔni anw de ta don ministère de la culture mais an b'a denbaya ta k'a da aw ma an da sera kuma caman ma an ko san caman na an bɛ jamana kɛrɛfɛ jamanaw wele ka se Burkina Faso Côte d'Ivoire La Guinée Sénégal an y'o bɛɛ ɲɛfɔ a ko tiɲɛ don n ko bon o yɛrɛ okumu kɔnɔ salanko an wulila parce que an y'a ye donsoya fana bɛ bala nin dugu ninnu na ka se fɛn min Burkina Faso ka se fɛn min Côte d'Ivoire
an wulila ɲina simu édition ma se ka ɲɛ an ye pays hot ɲini pour que jamana ninnu k'a dɔn an bɛna ni Mali kɔnɔ mais est ce que olu bonya da an ma wa an ye pays hot kɛ Burkina Faso e yɛrɛ tun b'a déplacement na an b'i fo yɔrɔ la an taara Ali Konate n'a ka cɛ don an y'u fo n ko bon ɲina ni Ala ma basi kɛ ni banajugu in sera ka bɔ an kan an bɛ pays hot kɛ tugun Burkina Faso ni Ala sɔnna ma sanu ta ma se ka ɲɛ donc an y'o fana fɔ a ko vraiment ko o fana diyara ye a ko donc ko ça veut dire que jamana caman de bɛna ni délégation ba de bɛna ni minnu kɔni ma se ka na o kɔrɔ ye ko u ma se ka san koro ka bɛn n'a ye donc an y'o kumaw caman fɔ vraiment mara ni an b'a fɔ a kɛra bonya ni karama ye i Dansoko ni kɔnɔ. Sigi hukumu kɔnɔna la sisan sa an bɛ sigi yɔrɔ min waati koron kama hakilila maaw ye kunnafoni balalen caman sɔrɔ min bɔra ko in kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn ɲina n'a sɔrɔ aw b'a kɛ dati min na jamanadenw ani jamana kɔkandenw minnu bɛ fɛ k'u labɛn ka bɛn ni a ye k'a dɔn k'a fɔ a kan ka daminɛ kalo min ani don min ani wagati min bɛɛ ka se k'o précision dɔn n'o bɛ se ka bɔ président yɛrɛ da k'a di mara ni ci tɛmɛ yɔrɔ dɔ la parce que an ye nin échange mun kɛ bi avec an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye ministre de la culture ye a y'a yira n na k'a fɔ ko sigili ko tɛ nin na bilen dès début janvier kalo daminɛ an ka lettre sɛbɛn baaraw bɛ kɛ cogo min an ka taa n'a ye ministère donc olu yɛrɛ b'a dɔn o la kalo 3 mun kan ka kɛ kalo 3 ye jumɛn n'an donna janvier kalo la dɔrɔn mois de mars de don mars jumɛn don an bɛ fɛ k'a kɛ le 18 le 19 le 20 ni Ala sɔnna ma festival an b'a lamɛn an tɛ se ka festival kɛ o date la fo an ka boli an ɲɛmɔgɔw ye jɔn ye donsow don an ɲɛmɔgɔw ye jɔn ye mɔgɔninfɔw don an n'u bɛ sigi an b'a ɲɛf'u ɲɛna o de la ka date fɔ joona a man d'an ye parce que an bɛ fɛ k'a bonya dugu kɔrɔ fɔlɔ mois de mars don donc date kelen mun don ayiwa an ni donsobaw an ni mɔgɔninfɔlaw an na sigi k'o fɔ karamɔgɔ Madani an b'a fɔ fana n ko n'i y'a ye an ye nin bonya sɔrɔ an ka cɛya tɛ an ka cɛya tɛ jɔnni don ayiwa donsow don jɔnni don ngɔnifɔlaw don parce que anw ye ngɔni de kanu n'i ye ngɔni kanu ngɔni bɛ fɔ cɛ mun kan mɔgɔ fɔlɔ mun ta don donsokɛ de ta don donsokɛ ta don anw yɛrɛ y'a kanu san caman ka baara caman k'a la mais an ye baara minnu kɛ ɲɛmɔgɔw b'an na minnu y'an dɛmɛ parce que fɛn bɛ diya ye n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mun b'i tintin an bɛ Fode Musa Sidibe fo o yɔrɔ in na yan nɔ an b'a fo kosɛbɛ parce que ale y'an dɛmɛ depuis wagati min n'a diyara n ye n'an gɛrɛla la ni hésitation min na ale y'an jukɔrɔma tintin an b'an ka ngɔnifɔw fo parce que an bolila olu de kɔ san caman yanni an ka na nin ko in kɛ u ka sɔrɔ ka sɔn ka fara an kan Madani an bɛ aw radio baarakɛlaw fana k'a fɔ aw jɔyɔrɔba bɛ nin na a jɔyɔrɔ b'a la anw ye initiative ta k'a kɛ tiɲɛ don a bɔra an kun na mais aw y'an dɛmɛ fana k'a fana mun fana nin ye kunkɔrɔta jumɛn ye jɔnni fɛ minnu fɔ n ko minnu y'an ka président d'honneur ye an ka président d'honneur a fɔlɔfɔlɔ ye donso a fɔlɔfɔlɔ ye somaw ye a fɔlɔfɔlɔ ye moriw ye a fɔlɔ ye dɔnni dingo bɛɛ lajɛlen donc an b'olu fana fo k'a fɔ vraiment u ye u ka denmisɛnw bila baara mun na an sera a kɛli la wa a kɛ fana sira fana ɲɛna o kɔfɛ Madani Ture an bɛ association bɛɛ fo jigabulon tɛ an dɛmɛbagaw minnu bɛ an dɛmɛ partenariat la ayiwa an bɛ Cɛbɛn Gɛnɛ fo Usumani Ba Sanogo ka foli kɛrɛnkɛrɛn d'a ma Arakumali n y'o ta fɔ ka ban Sɛmɛyiri an bɛ foli s'u fana ma parce que ni i ni mɔgɔ bɛ jɛ ka fɛn mun kɛ n'u y'a ye k'a fɔ i bɛ tiɲɛna e y'a daminɛ u ɲɛ n'u tugura i kɔ a b'i fana nisɔndiya donc an b'u fana fo ka club des amis minnu bɛ donsokɔni fɔlɔ nɔfɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo Madani nin y'an bɛɛ ka kuma hali an ka togodaw an bɛ nin bɛɛ fo Madani voilà pour que ka se kɛnɛ kan président an nisɔndiyara bi kosɛbɛ jamana ministre de la république u n'a ka cakɛlaw u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka wuri koni k'aw dɔn k'aw valoriser k'a jira k'a fɔ aw bɛ ka min kɛ an fa danbew an'an bɛnbɛn danbew la k'a yakubaya a y'olu nisɔndiya a y'olu sewa o de kosɔn u y'aw wele
ka so aw ye ka tila k'a fɔ k'aw ka sigi aw ka hakili fara ɲɔgɔn kan aw ka kɛ basigi kɔnɔ olu yɛrɛ bolo an'u sen u bɛ aw kɔ u bɛ aw dɛmɛ yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ jamanaden bɛɛ ye ani jamana kɔkan mɔgɔw parce que jamana kɔkan mɔgɔw n'u y'a ye k'a fɔ anw bɛ ka valeur don an yɛrɛ wɔsi la a ka ca ala fɛ olu min bɛ pankuru ta ka n'a ɲɛɲini ka taa n'a ye a b'olu yɛrɛ fana nisɔndiya a b'o olu fana danbe sigi u yɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ k'an danbe kɔrɔ an ma ɲinɛ kɔ sisan kɔni bɛna fɔ waati kurun kama duwawudon laban min bɛ i bolo ka ɲɛsin an ka donsobaw ma ka ɲɛsin an ka donsodenw ma ani welewelekan min b'i bolo yann'a don fana cɛ bɛɛ k'i labɛn bɛɛ k'a yira k'a fɔ fɛn kelen min bɛ an n'a cɛ n'u bɛ se k'an koron o ye nin coronavirus in ye an bɛ dugawu de k'a ka taa n'a yɛrɛ ye k'a ɲɛfara a ma ko dɔ kɛra jagiri fasa la. karamɔgɔ mara nin n b'i fana fo parce que adamaden ni i gɛrɛsɛgɛ jara i bɛ bɛn ni ko caman ye. E ye ne wele de 16h tile wagati 16h tile i ye n wele de ko a tɛmɛli mago b'i la n ko a mara nin to y'a tigɛ an bɛna audience la ministère de la culture la n ko ni n bɔra n b'i wele n bɔra n y'a i wele n k'an kun audience la i ko c'était dans quel cadre a kɛra cadre jumɛn kɔnɔ n k'i ma mara nin to ye ministre kura sigira a y'a sɔrɔ an ye audience ɲini u y'a accepté i ko ko jumɛn ko festival donzongoni ko don a ko n'o do président su in na n ye miniti 20 miniti 30 d'i ma i kana radio la i k'a bonya fɔ donc vraiment a tɛ ne ka programme na ne hakili t'a la donc i fana y'a dɔn i bɛ baara mun na n'o bɔra yen n bɛ fɛn dɔ de fɔ association Jigiya Bulon mara ni Ture an bɛ bɛɛ de kama bɛɛ ni n ko an bɛ bɛɛ kama dɔnni dingow n kɔni fɔlɔ sumaw muru maa o maa ko n bɛ tu dɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen kama sans exception donc n'an y'o fɔ an bɛ wele ma da kɛ olu de ma ka tila ka foli k'olu de la ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ donc n'i ye ɲininka o yɔrɔ in na k'a fɔ ko n bɛna kuma jumɛn fɔ u ɲɛna n tɛ foyi wɛrɛ fɔ u ni ce kɔ u ni ce mara ni anw bɛ nin cɛkɔrɔba ninnu dɔw wele 100 km de Bamako 500-600 km de Bamako e yɛrɛ ye salon nasini festival ye ka bɔ fo Keɲeba Jijan ka mobili ta u yɛrɛ ka na festival kɛ pendant 3 jours donc mara ni donsoya tɛ i tɛ nin sɔrɔ ni bonya ni karama tɛ i tɛ nin sɔrɔ kana da i ka wari ma dɛ i bɛ nin kɛ donsokɛ la a tɛ bɔ ka n'a jɔ kɛnɛ kan ka tila ka n'a ye an b'o festival tile 3 in sigi o cɛkɔrɔbaw minnu sigi baara la nɛnɛ na ka wuli ka dɔn kɛ ni donso kɔni tɛ i t'a ye donc an bɛ olu de fo fɔlɔ ka an ka nkɔni fɔlɔw fo k'a f'u ye ko festival donso kɔni u ta don bi u ta don sini an kɔni ye initiative sɔrɔ n'o ye hakilina ye k'a organiser a daminɛ ko fitinin mun don dɛ an gɛrɛla o fɛn o fɛn na k'a fɔ mɔgɔ n'an bɛna kɛ u ko hali ni dɔrɔmɛ t'aw kun a y'a kɛ aw bɛɛ lajɛlen donc an bɛ o foli se olu ma k'a se nkɔni fɔlɔ ma k'an ka lajɛlikɛlaw fo ka tila ka mun de fɔ Jigiya Bulon a dayɛlɛlen don cɛ ye a dayɛlɛlen don muso ye mais kalabanci zon mɔgɔ dɔgɔyalikɛla mɔgɔ bonyabaliya a ma dayɛlɛ o ye dɛ o kalabanci fɛn bɛ b'o kɔnɔ donc a ma dayɛlɛ olu dayɛlɛlen don bɛɛ ye bonya ani karama kɔnɔ wa ni n ko k'a dayɛlɛlen don bɛɛ ye dɔw b'a fɔ nin denmisɛn ninnu bɛ nin na u bɛ ka miliyɔn de sɔrɔ u bɛ ka nin de sɔrɔ a ma dabɔ o kama ala bɛ se k'i gɛrɛsɛgɛ n'a kɔnɔ o ye yɛrɛ n'i gɛrɛsɛgɛ ni miliyɔn min sɔrɔ n'i nana o nata la nata in t'i fa dɛ kanu de b'a kɔnɔ parce que anw ye nin kanu de n'i ye fɛn kanu mara ni i bɛ fɛn bɛɛ accepté o kɔnɔ mais n'i kɛra fɛn fɛ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ parce que n'i kɛra fɛn kɛ n'i ye fɛn in sɔrɔ i mɔgɔ t'a tɔ la mais n'i y'a kanu a mara ni i bɛ taa n'o ye kaburu donc anw ye a kanu minnu fana bɛ fɛ ka na a gɛrɛ an na u fana k'a kanu i dansogo ɲini ko merci
Tembeli même profiter faire ka palais de la culture ni olubi amma an doso ma finigolo tiguma daso ka tile saba kɛ ka kɛnɛ to an bolo ni ko an bɛ si a kɔnɔ an bɛ tile a kɔnɔ an b'u ka yɔrɔ nɔgɔ u sɔnna u jɛra n'a ye san 3 fo ka taa se san 4 fo ka taa se san 5 ma u jɛra n'a bɛɛ an b'u yɛrɛ fana fo kɛnɛ in kɔnɔ k'u barikada ka tila ka donsobaw yɛrɛ fo k'u tuguni k'u barikada k'a fɔ ko nin tun ye Djigablo ka message ye message janba tun tɛ kunnafoni tun don dɔrɔn nisɔndiya kunnafoni don k'a jira k'a fɔ garanti dɔ taara ka kalifa an na min ni an ka jamana mɔgɔw yɛrɛ n'an bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ olu la u ye sira labila anw k'a jira k'a fɔ ni masa in sɔnna dati kofɔlen kɔrɔ min ni an bɛ deli k'a k'a la fɛn ma bali fɛn min ye an si ko ye an se tɛ fɛn min na kɛnɛ b'an bolo k'an ka baara kɛ mɔgɔ yɛrɛ fana jɔlen bɛ an jigiya kɔrɔ bɛɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ɲina ni ala ma basi kɛ a bɛ kɛ wa an jɛra n'a ye wa an sɔnna o de tun dakuru ɲɛ fila bɛ yan Djigablo président b'a fɛ ka n'aw ta k'o kalifa an ka donso bɛɛ lajɛlen na an ka donso ma olu ka yamaruya kɔnɔ aw da sɔn